Lil B on the beat. Na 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 na. Baby enine ame nyongo dafa ayakale kante nyongo jafa ni ala sonante na ke yego fla kanu mana feni faga ngote jufa. Baby enine ame nyongo dafa ayakale kante nyongo jafa ni ala sonante na ke yego fla kanu mana feni faga ngote jufa. Baby enine fo pigi ni pelu, baby enine fo pigi ni pelu, baby enine fo pigi ni pelu, baby enine fo pigi ni pelu. Alate mani ngako bekiye ni se tu menye tumba fi. Moriwo, mune yeno. Foi. Dogo ngiga ko de jarani. Etna kumola. Ha? Komi galawan meleni muso dɔ cɛ. Ni no ko sa. Ne ko b'a furu. Ni no ko bai. Ni no ko ku yi follow kumaudi. Don ambe sisani la. Ni no ko. Dala ya dala ne. Ne bo don, ne ba do dala kan agele. O kuma ne mande ya. Ikan nege. Ibe ni no ko di. Nyanga komi sɛgɛnnen no me tanda dɔn fɔlɔ. Okay. Ikilala ko fa ma kuma. Baby enine ame nyongo dafa ayakale kante nyongo jafa ni ala sonante na ke yeko fla kanu mana femi faga. Ya famia. Tu t'es fait qui a appelé public. Hein? Ebene ule muna, ebene doa. Itendo ntido. Ebene ule muna, edene nea. Ere mado akokera sene sare sansa ere bola to sola kana to mna ere bab ere ya be naga moto chenendo ha nogo mi ga fina ikafara ka bo mo la nkolo ina ni yoro ndro nyesira nde kumenela afle mi ka imma go saka tana ere ke file lentu ya rambura to sola ko kalo saba kono maya mo la ngolo fle ne ka imma go saka tana ere wanya saka ni mo fo itela tuni ne kumiga chesiri fen ke eno fengi ka fara ka bo chenina ni yoro intron kama de kuno parce que mado ngafona koma dabla abina laba ere ka makosaga ako bila mala jage amatana ere ya esige amago bela tuni ere ni ko inkele made kumiki demen ko ina ko sebe nga asenge ke baga do ere fana ere me akobila malaje maga fenta la de adegun ke baga do nga teta ga nere fana to parce que nen erebe dogoro ta ga segla yan docteur soche illa jolen fe ko kalo saba awar ko bina ke togodi deni cheni interest ga iwele ere kuma te ko ga warchima me kumigan bela jelenke ere de kala lafiya kama atagalen flene nini den soro la sisan nin ma ifuru abina ke sabuye ka den yere ka nyanamaya geleya bolo kusebe sabla ibina furu yoro yoro mina den tina sega ta ino fe ye den tina sega to abena fana la ibina furu yoro min ke ni den tarai atina sega lafiya soro na fa fana na no fe ka tanai atina sega lafiya soro ala fa yere fana ka so parce que fa mana na mso yoro min furu mso yoro tina ke den fe abada ka teme a yere donka bita kofe hal nana na dugu kono ya ntafe kiye anofe tourne fonshu ntafe kiye anofe voilà hal nana na de mine katana omso wera ntena take de fe wa au bina ke sabu ya ka de nganyina ma ya gele apolo kusebe
abina to akele na kono fo ɲɔgɔn tɛ na sɔrɔ a la. Baby enine ame nyongo dafa aya kale kante nyongo jafa ni Morbo Ah? iti tela ga bo erwe ni ngasere Aw bɛ na de. Non. Bon, n bɛ teliya ka t'o layɛ. Ka da quoi. okay Donc an b'a kɛ kɔfɛ. awo ka segin ni mai inshallah wa me kenyo shine nyongo dafa aya kale kante nyongo jafa ni ala sona tena ke ego fla kanu mana feni faga mote jufa baby enine ame nyongo dafa aya kale kante nyongo jafa ni ala sona tena ke ego fla kanu mana feni faga mote jufa baby enine fo pigi ni pelu baby enine Nkoro ye fɛn fo wale ne abɛmɛ ne nimisara bi koyi ka fɔ Moribo kun bɛ sɔn ka nin kɛ ne Umu la wale ni mɔgɔ kun y'a fɔ ne kun tɛ da la aw ye ne ladi ka sɛgɛn ne ni Moribo y'an kale ɲɔgɔn ye an tɛna ɲɔgɔn janfa mais Moribo filɛ nin ye ka taa ka ne to n kelen na ni n den ne kɔrɔ ne b'a kɛ di Ori kama ne kun bɛ ka kuma I fɛ ne b'a dɔn ne kun bɛ ka kuma I fɛ waati min na Jarabi kun kɛlen bɛ k'i ɲɛfɛ mais I mana kɛ mɔgɔ fɛ togo togo kana na sɔn k'i yɛrɛ bɛɛ d'a ma quoi ni yɛrɛ bɛɛ di mɔgɔ ma ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ fɛrɛ I ma kosɛbɛ o de kama n'i bɛ don diɲɛ ko o ko la dɔ a la ka dan hakɛ la quoi o la n'i ko I bɛ bɔ I bɛ se k'i yɛrɛ bɔ nka e kun donna ko in na ka se degré min na a kun ka gɛlɛn I ka se k'i yɛrɛ bɔ nin ko in kɔnɔna na dɛ kuma tɛ kuma la père yɛrɛ ma min fɔ ne ni père ye kuma sugu bɛɛ dɔ fɔ sa nin ko in na bi maa min kun y'i dɛmɛbaga ye a ko la ale bɛ ka mun de kɛ bi bi in na foyi a degun b'e de kan an kun ɲɛ bɛ nin de la Moribo Nkoro fo ka diɲɛ ba ni fili ɲɔgɔn tɛ na ne sɔrɔ tuguni n m'a fɔ fili wɛrɛ tɛna n sɔrɔ dɛ mais Moribo ta ɲɔgɔn tɛ na ne sɔrɔ bilen Ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya baby enine ame nyongo dafa aya kale kante nyongo jafa ni ala sona tena ke ego fla kanu mana feni faga mote jufa baby enine ame nyongo dafa aya kale kante nyongo jafa ni ala sona tena ke ego fla kanu mana feni faga mote jufa baby enine fo pigi ni pelu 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 ala te mani ngako bekiye ni se tu menye tumba fie kikana hami kome fembekiye ni dia nyete fila eni meta ikele ikadi ne kadi ankera nyongo kuno ne aye nyongo biye inshallah wa meke nyongo shiriye baby enine ame nyongo dafa aya kale kante nyongo jafa ni ala sona tena ke ego fla kanu mana feni faga mote jufa baby enine ame nyongo dafa aya kale kante nyongo jafa ni ala sona tena ke ego fla kanu mana feni faga mote jufa baby enine fo